وأسلموا نعم أن جاب له من أمات الله وكاكا نال صنع نبلا إنسان نجم جماعتو كيسا نعم وكاشيت نمرو 2 نعم لو يا فوليوم 2 أنا تنو فلانا نعم na ala sona ni o dabere to lai che ni ala ka je sigat Allah ambi dugo ke ala ka zigi herala ami ala ka wuli herala ami salame che yere mi ala ka amla saka ami ana jamana ala ka bati ami jamana ala ka kishi ami ala ka prota ami ke bunya kama ami salame jablu kama ami sallallahu alaihi wasallam wasali sangare ko na mure nam ambi aw bedo kama ndena o kaka ka funi salame fulkai o bibe ka funi badiya fulkai nam ka funi kele fulkai o kaka no de ala ka kisi boka nam ani ala ka nemo sigat Allah nam wala juj matu kashati nam uya nyina zanga tigatige che ka berbe o kaka ka wala mogowe o bibe o ka famu surata sigat Allah nala sona kashati fulana damne to fulani nam folo amu ya bla yoro mina awa ba ta wala o kaka ami tagani ala fa ka shaytan toroma ami amanga kala damne nala to barka mai o kaka o nam wala ta nam papier bi nam Que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. namura e ami salli kira bele bele baka nam lo to way muhammadu che kira min gabbo nam ni ala ka kira be sigat Allah kana fa ka boni mo be de nam ya do ya doni aywa afa ka bo kira be che muhammadu sigat Allah nam Les premiers et les derniers prophètes du monde. muhammadu de kira folo ade kira labaye che dugu boloka sigat o Allah ya kan yoro ni lawo sigat Allah Venant de Makkah et de Médine. maganga do man kado che muhammadu bele bele ko wallahi nabi rahmati nam muhammadu bele bele ko che serifu mo ko sigat Allah nam Les fils de Abdullah et de Aminata. abdullahi denga bakodo ani aminata denga kodo che e abdullahi do ay abdul mutalib denga aha haran no male dina kiraba mina nam akoy muhammadu che katimu rasulu wallahi ye sayda aminata do ay wahab demuso aha o denga de muhammadu e che aminata mi nam ala wala maganga o fe ho muso nyale che ka soro kreyate ay ka soro dinetiyate nam olu ka dugula kafiya ni boli so kle aha songera muso min ye kwa ye chebunya ka bere bere nam o de muhammadu sigat Allah Les prophètes qui a descend un nom différent. muhammadu min ye togo keme fulani togo kelen doro nam ashini chite kelen ye aha bonya togo nam karama togo fayda togo numaya togo labriya togo daniya togo chenya togo jogunmaya togo ala teriya togo ala niya togo kira muhammadu kira yare valere togo ani nabiyya togo abbe nyozora jamina atogo ya muhammadu wallahi Mamadou nam Les prophètes qui n'a jamais fait de péché. muhammadu mi ma jurmuke adana abada muhammadu jurmunda ko sigat Allah so jurmu tekemda wallahi kira salman bari che nam Les grands-pères de Al-Hassan et de Al-Hussein. Hussein ni El Hassan nam olu moke ni muhammadu che Hussein ni Hassan nam olu moke ni muhammadu sigat Allah nam
Les prophètes qui fit prophétiser les 17 du mois de Ramadan. Muhammadu min kira ka kɛ kira ye. Naam. Sunkalo tile 17. À l'âge de 40 ans. K'a si to san 40 na. Naam. O ye tiɲɛ tɛ. Wallahi. I janto la. Ayiwa. Mɔgɔya bɛ dafa waati dɔ de la. Naam. Hakilitigiyaw bɛ dafa waati dɔ de la. Wa adamaden yɛrɛ ka kow bɛ dafa waati dɔ la. Tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye san 40 sɔrɔ. Naam. N'o y'a sɔrɔ i tɛ maa ɲuman ye. O y'i ka ko bannen. San 40 bɛ maa ka maaya dafa. Naam. Anw bɛ anw k'a ma ko turapoisi. N'i sera o ma ka ban. I sera hakilisigi ma. Ayiwa. N m'a fɔ i sera saya ma dɛ. Hakili. Ayiwa. I kan k'i jasigi sa. K'i hakili sigi. I kan ka kow ɲɛdɔn. I kan ka kow kɔrɔ dɔn. Wa i kan k'i taabolo bɛɛ falen k'a kɛ ɲuman ye. Tiɲɛ. San 40. O ka kan. Mais anw bɛ yan bi. Selila san 40 kɛra jɛnɛya wale o. A san 40 kɛra zu wale o. San 40 kɛra jɛnɛyakɛla ni maafala ye. Ani kɔrɔjɛgɛ ni ɲɛmaaw ye. Anw bɛ yan bi. Selila wale o. Ayiwa. M'a fɔ seli ye silamɛya ye. An tila k'o baara ci ye o. A tun sumaya kɔni kana presse ma. Ayiwa. N bɛ silamɛya de ɲɛ f'i ye n t'a sɔrɔ. Siga t'a la. Naamu. Les prophètes à qui le Coran a été révélé. An ka bɛ kira min ni kuranɛ ba jiginna kan. Kuranɛ ma jigin e kan, a ma jigin ne kan, a ma jigin anw ka so. Ayi. N ka jiginna Muhamadu de kan, Aminata den ni Abulayi den. Makanka den ni Madeka den. Kurɛsiw den ni Hasimuw den. Bɔkolo ɲuman 2 den Muhamadu. Tiɲɛ. O don. Kuranɛ jiginna ale de kan. Wallahi. Sirisiw fara. Ani mɔkɛ. N'o kuranɛ jiginna ale de kan. Wallahi. Il n'y aura point d'autre prophète après lui. Wa kira wɛrɛ tɛ Muhamadu kɔfɛ. K'a fɔ k'o bɛ jigin. Walima k'o bɛ na. Muhamadu nalen kɔfɛ o bɛ laban ye. Tiɲɛ. O wulibali dalilu b'an bolo yan 100 ni kɔ. Wallahi. N'an ko b'o ɲɛfɔ an sigilen bɛ waati min kɛra a kalo caman kɔ dɛ. Ayiwa. Muhamadu ye kira fɔlɔ kira laban ye. Car Dieu dit dans le Saint Coran. Sabu Ala ko a ka kuranɛ na. O kuranɛ haya ye. Aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion et j'agrée l'islam comme une religion pour vous. Si quelqu'un est contraint par la faim, sans inclination vers les péchés, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. Surat Maïda, verset 3. Surat Maïda. O haya sabana. Do kɔnɔ bɛ. A daminɛ tɛ dɛ. A kɔnɔna na. Ayiwa. Ala ko. Bi a k'a dɔn. Ne Alahu Taala ye n ka diinɛ dafa. K'a di Muhamadu ma ka na. Tiɲɛ. O kɔrɔ ye diinɛ dafara ka di kira ma. Mɔgɔ min mana diinɛ wɛrɛ minɛ. O ye fu ye o bolo. Mɔgɔ min mana tagabolo wɛrɛ minɛ min ta kira ta o ye fu ye o bolo. Mɔgɔ min mana don sira wɛrɛ fɛ ni min tɛ Muhamadu ta ye. O ye fu ye o bolo. Diinɛ dafara ka di diinɛtigi ma. O ye tiɲɛ tɛ. Mais diinɛ dafalen kɔfɛ ka di Muhamadu ma. Jɔnni bɛ sɔn k'i sigi i bolo ka diinɛtigi wɛrɛ kɔnɔ min tɛ Muhamadu. Ayiwa a ɲɛfɔ dɛ. Muhamadu nana. Muhamadu de ye fɔlɔ ni laban ye. Foyi tɛ yen a kɔ. Siga t'a la. Ale de y'a daminɛ. Wa ale de b'a laban. Wallahi. Kasimiya bi y'a ye. Kasimu Rasulu. O don. Nabi ɲuman fɔlɔ ni laban. Wallahi. Dɔwɛrɛ tɛna min kɔ kɔni. Siga t'a la. Ala de y'a fɔ ye. Wallahi. O tuma diinɛ dafalen kɔfɛ. Ka di Muhamadu ma. Ni mɔgɔ min ko diinɛtigi wɛrɛ bɛ yen min tɛ Muhamadu ye. O tuma a dun fɔra k'a dafara. Dafali min fɔra o kɔrɔ k'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ. Ayiwa. Walima ɲankuma min fɔra k'o bɛ na tiɲɛ t'o ye. Les pères des orphelins. Yatimɛdenw fa don. Tiɲɛ. E yatimɛ dɔ wa? Ayi. Yatimɛ ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min fa sara. K'a sɔrɔ a ma baloya. Ayiwa. O de ye yatimɛ. Siga t'a la. U b'a fɔ min ma ko falatɔ. Falatɔ ye mɔgɔ de ye. Mɔgɔ min ba sara. K'a sɔrɔ a ma baloya. Ayiwa. A bɛ f'o ma ko falatɔ. Siga t'a la. An fɛ yen an b'o wele. Ko faleni. Ayiwa. Hali ni ba
walma saga wal mishi na jigina dena de be shi ka kuma min basara amo wala fe ko faleni ci akara falatani banda ko sigata Allah otuma yatmedden za fanda banda o yatmedde dai ci Muhammadu de yolu be faye sigata Allah sabu Muhammadu fasara ga saga kalwo ci Muhammadu fasara shi sanworo o yatmedde be faye wallahi c'est pourquoi Dieu dit Allah ala de ko Qur'an na sabu yatmedde ka ko gala ko sigata Allah ceux qui mangent injustement des biens des orphelins ako mogo minu mana yatmedde ngana huludu galoka namarala tunonina bingalila walma hakamina ula aha ne font que manger du pain dans leur ventre. Oube kanga tasuma mene de tu kata o konbala. Oube kanga tasuma de tu. Yatmedde kana mulu duma tasuma sunadi. Subhanallah. Boni ngara ko na haye. Ne yi nyi do anga misiru ko. Kananga anamu balatu ko laje. Kana wajiri kala o balatu ko fle. Kananga famu balatu ko laje. Kabla kana Qur'an haya laje. Abi jigi misenya. Wallahi. Ils brûleront bientôt dans les flammes de l'enfer. Sourate des femmes, verset 10. Yatmedde na ka sa share ma foi ka budogo kemela so mo yatmedde aywa amare share mo fo ni yo ke o kada yo kai nga share mo fo aywa me ni go keme ni keme mine ni ko shi dama share mo ba shi kila me ni keme mine i ko shi wala di min de ko shi ye mi biwo ko shi abi fo yatmedde ka na bulu aywa injustement sigata Allah Namarawa jikani yala ci abajadola aywa tuni mayda wallahi tuni mashibade ci abin duci ka duci sigata wallahi abin da baci wallahi gira manga tuni bala wallahi o ne ya ga bisilla wodo la yo kanga bi midiro ko na flo tuni ma ko Fanda be ganga fanda famo be ganga fanda direge fanda ere keme hashidi jamana nyamo makle famo ere kene hinebaye abada yimbela kwaje islame ho ahola nyonga ko ne ere dire wallahi ala islame to gara yo ya ga wa dine kula sigata Allah fi foro be aywa atuma namo to yoni ndela ko fi fada ka kita le fada duga dedu ala bi jiri ga do mi furana ma ala ma jiri ka ma ka fo kuya ala ko ma jale ala ko le ko Musa ne mi ci furana ma la bal mi ni ci furana ma ina ko aywa furana ya da ay mo to ci papa aywa to ni ma ci bare de amai ni dini nyamo mi yanga bi ma yala je to ini ma ko fama kelen bi ga miliyo ki ma ko ndo de tourna ga secteur la ga sigida la ya ko wari jere nyo nga bangila susi wala parazi wala ameriki au bela ko fama so no me be ko ka na ndi ala mo ko tela abada nete Qur'an ko anna rabbukum buna ala mere de aga ala bay ala wara te nete ayo ko aga mo ya ka sambina ni bolo ko fa ama to kala Tabo oti sagala law aywa nga tumami ay mo tono tumami ay dal sago ala ganni ka aga ganni we do mena ga do bo ko fa aga muso ko no fara na de matrante infanti Allahu akbar muso ka jigi yoy ala de ya dabne ay muso mena ko fara nabi Musa alayhi salam ka mais ala jama ka kilo la de wallahi wa ala jama ka mu'minina sigata Allah waslamin ma bi ala jamila de ni agli to yera la ki jado ala la ba jamila billahi sigata Allah na mo be hele la ay ala tagala be ka ita Allah aywa
ya rabbi ala ka hada kai Amin. otuma Nam. tumuni masiba koy Amai. mo min me yetme don do Nam. otuma jena ya ina yi yari la har chere Sigata. wa ala ti ko mandi male Abada. aya abi to ala Aywa. nam Il y a des gens qui disent que Jésus-Christ reviendra. mo do ko nabla isa be jigi Nam. do ko ti Aha. ko isa be jigi Nam. ko bina dajali wa dajali be daga nyegelin do ko Aywa. kafir nyegelin ko isa bino kama Aha. muhammadu dasara dajali la fa isa bina la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. nam Or, c'est dit dans le Saint-Coran. ka sura allah taala yara de afu aka qur'an la Nam. Quand Jésus, le fils de Marie, dit: tuma mina maryama de isa ko Nam. Oh, l'enfant d'Israël, ya au israel kaw Nam. je suis vraiment le messager d'Allah envoyé à vous. ke yara la ne isa ye ala ka kire ka ci au israel kaw ma bani israel Nam. Confirmateur de ce qui dans la Torah kana fella kale aye mime tawreta la antérieur à moi, wa ade ni jira ko ne professeur Nam. l'annonciateur d'un messager la appelé, teliba do bina ngofe no ye kira do ye Naam. na minima do dont le nom sera Ahmad. o bina ngofe a ko bina ke ko ahmed Nam. ahmed wala le biya awo o bina ngofe Nam. o bina nga kuma fole sebedia Chi. ahmed yorola Nam. o ya sebe ko ahmed en arabe est presque la même signification que Mohamed. Nam. C'est pourquoi les deux termes sont utilisés dans les Saints Courans. Nam. Ça désigne la même personne, Naam. les prophètes de l'islam. Chi. Ko Ahmedi, Nam. ani Mohamedi be klenye l'arabu khala. Chi. Olla Qur'an ba fiye yoro la Nam. ko Ahmedi. Aha. Aba fiye yoro la Nam. ko Mohamedi. Chi. Abe klenye. Aha. Ça désigne Nam. la même personne, Naam. les prophètes de l'islam. Sigata Allah. Abi islam o ka kira de wele. Chi. Ne Muhammadu. Aïe aïe. Non. Certes, un messager pris parmi vous est venu à vous. Wallahi hakikala ni Muhammadu imwara aulaya. Nam. Kakla kachi au maya. Chi. Ni ala mangaye. Muhammadu nane. Aha. Ala de ni wasa. Wallahi. Aha. Auquel présent lourd des difficultés que vous subissez. Akagele chide yoro la toro kasoro. Nam. Muhammadu e koroshili bae auka. Chi. Non. Qui est plein de sollicitude pour vous, qui est compatissant et miséricordieux envers les croyants. Ako Muhammadu e hine bae ani magare bae au mu'minu ye. Nam. Aha. Surat Tawbah, verset 100, Suratu Tawba abu de Qur'an. Verset 128. aya keme ani mwani shirki. Nam. Ala kola. Aha. قل لقد جاءكم رسول Nam. من أنفسكم Aha. حقيقة Nam. ننتظر موا أولياء Aha. ننتظر أولياء Nam. تنندو رسول من أنفسكم Wallahi. تنندو أبورا أولياء Nam. عزيز عليه Nam. أكاكل تنندو لا Aha. سارة كوسو Chi. أو تلبادو أو مؤمنوي Nam. ما قالوا دكوا إنت والله Aha. لا يأكل كديلا Nam. فقل Aha. وكديك فحسبي الله Nam. لا إله إلا هو Aha. عليه توكلت Nam. وهو رب العرش Aha. العظيم Chi. أقول لا يأكل كديلا Nam. كديك فعلي وتباي أكالي Chi. أجيك دامك علىك Sigata Allah. على من لو جبتك على باي Wallahi. يبيجل الله Aywa. نكون كوكلا يقولوا Nam. حسبنا الله Aha. ونعم الوكيل Nam. كوكلا Aha. كاكلا Nam. نما فوق أنا ترى في Aha. ما فوق أنا ترى في Nam. فلان شيء غير ذلك Aha. أستغفر الله صلى كراكا Nam.
ولو بانا حسبنا الله ونعم الوكيل أشياء كمان نبيدروك لو كراجي كوكولا في كلا سيداو الله أكبر حسبنا الله أبو جمانة أيوة نعم La religion acceptée par Allah est l'islam. Allah ko Qur'an dina mi mene Allah ko ni ma mene. Naam. Oui islam है. Sigat Allah. Oui c'est Wallahi. Toute autre pratiquée ne sera point agréée. Wani mo wo dina wala mene bi da islam ya akime. Aywa. Ni batul ga dina wala hukumu Qur'an da islam ya hukumu. Naam. Akime. Wallahi. Hukumu islam ya hukumu ya muyele. Naam. Ala dana ko be ki kle aski to wala. Ka fara wala musula, ka fara wala wala. Fara bigalla, fara shwalina. Fara galola ikle to wala abi fole islam ya. Wallahi. Sigat Allah. Et ces pratiquants seront parmi les personnes. Wa dina wala mine ba bolena. Wallahi. Olu be lahara bone bawtala. Sigat Allah. Bone mai lahara. Amai. An kula da jere ni ay afaro tripi. Naam. Wani kan na kula da watan da. Ne tsara wa shiri mi janaya. Ai. Ko da jera. Men lahara ni perdula. O de ne buwe. Wallahi. Atu ka bare ma jere ya ka bika. Aywa. Atu ki doya. Ka sunai. Aywa. Na lahara. Allah na yi abdala. Sigat Allah. Ni o fo mi tsara gaye. Naam. Ay somali. Aywa. Somali ye je klede. Wa somali ye aljina klede. Wa somali ye de ala ko mo ma somali tikishi. Sigat Allah. Sangare. Aya jolo somalla. Aywa. Aya to ga ne ko ga to ga. Aywa. Aka ku. Sigat Allah. Aya to ga dabali. Naam. Na ya ni na. Aywa. Me akara ba ma. Aywa. Wa kanu dubaya. Naam. Akanu jabi. Wa kana to fe sabo ibaka kuta mame mbai ko kablila. Wallahi. Sigat Allah. Akanu jabi. Naam. Ifaka kuta mame fa fa kablila. Wallahi. Akanu jabi. Naam. Injo kay min duwe fa kabla contre toi. Sigat Allah. Sangare. Oh ni biti jelo ya to ala e boyan ni ma to ne. O la fo wi na mbo wi ne. Ma du be mi fama. Do re kala Qur'an na. Naam. Ko ali ko ta kala ba do ko wallahi. Ko de bi tro ko de mi. Ay de bo. Aywa. Me asine toro sabu kiedo. Mi tro ko ta. Me mi tro ko min da ale ma famu. Ai. Ko wi shigite. Ko do blote. Ko jete. Nabi min tro ko ta la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahi. Ko era de tro ko doy. Ni ya sabi tro bi wallahi. Sigat Allah. Drogo elisreli ko ni. Entendere. Atuma ore drogo el ala. Niyata. Iti jeyeble. Niyata. Iti musoyeble. Niyata. Iti jeyeble. Niyata. Iti famayeble. Niyata. Iti kasoboyeble. Ibi dawra de ye sibirinya sababu ongu. Wallahi sigat Allah. Wallahi mi mo ko ne drogo to ayayi ka. Sigat Allah. Me akana bo wishiki de. Aywa. Akala da drogo la. Akana foko je akana drogula na ya da ali bi droguta wallahi kedo sigata wanya fara bale aywa maintenant ko ali bi glomisa wala drogu wala no excitant jeta doy na saraka glale wala bo manaka glale min de marki drogu el ala min do e osma ay galo dana nganya fara galo na wa bema mama ay galo dana nya farima sigata Allah temenya ita do ayata do no te niene be bi sade wallahi no fa ko sigata Allah anna de kana jela fiya ka jebla agoloka anna de kana be bolo hele la nga jamana kono anna de kana flame nye ko mo ya cheka kana ina be aywa tulo koroni ni isa gamana mo de kono sigata mito di kori aywa kana ina wallahi mitani doni fonga nabla isa nye fiye fonga kulo ndegele nye fiye ka nyano me abandu ko ka be wala yi o kaka samare ka be ala kana bani amin na. En plus, les remerciements et les salutations secourent vers notre maître. Akona mora ami foli ani boyma sagini barka da nyishi anga karamu bele bama o kaka Notre ami. Lo ya anteri bele boy naam kanu nyuma ko ni wallahi Notre père. Lo ya anga choroba nyuma am fasalma wallahi Les prêcheurs internationaux. Lo ya wajuli kala karakini nduko kurenga anyonte wallahi nima fo kwa nyonde naam dukuro ya de ayira ka nyonde
Sigata Allah. wa aw yaro ya ira anyonde Wallahi. now Les guides spirituels des croyants. no e ala dania bo koloshi baye anu plaka baye Chi. sur le droit chemin Aha. now Les fils de Mohamed Madani Haidara et de Aïchata Traoré. no e Muhammad Madani kanoro e Nam. ani ba chita ma chita di Chi. Traoré Wallahi. now Venant de Tamani, tamaninga dedo Chi. mais habite à Bamoni Djangnebou, mais asigele do mo ko bangoni jangne bula ya koni Sigata Allah. en face de la colline, kulu kerela Chi. wolu ke dambe Wallahi. aha qui s'appelle atoyesa Al-Hajj Seydi Sharif Usman Madani Haidara Haidra. amba fo ka barkada Wallahi. ka wala ni mondo Obibe. ni gane ka Wallahi. ala ne karamugo Haidara sababu Nam. aw ya islamiya do Chi. ala ne karamugo Haidara sababu Nam. aw ya qur'ana ko nyedo Chi. aw ya kira ko nyedo aw ya lahara nyedo wa aw ya kira ko nyedo ka shirifu ko nyedo Wallahi. ala ne Seydi Sharif Usman Madani Haidara Wallahi. Haidra. Haidara ala ne sobula Nam. nyaw zigile kabali kuna ama ko ala ko Aha. an kunkolo kɔrɔtale muɲamuɲa ne walawalale hakili sigilen Wallahi. n'i y'a ye kuma la i b'a dɔn a bɛ min fɔ a b'a dɔn Tiɲɛ. i b'a dɔn a bɛ min fɔ a tɛ sera k'a fɔ sabu a jigi ti k'a tɛmɛ mɛ ala de la Wallahi. ala de karamɔgɔ sɔrɔ Sigata Allah. Haidara ala ne sababu la Nam. du dɔw cilen jɔra dugu dɔw cilen jɔra Tiɲɛ. jamana dɔw cilen jɔra Haidara ye sababu la Wallahi a caman. Haidara ala ne sababu la Naam. ni y'an sigilen jumatu ka baro sababu la k'a bɔ e sababu don Sigata Allah. anw tɛ jumatu dɔn Ayi. an tɛ dabila Isa dɔn an bɛ Isa de dɔn Wallahi. e de y'a ɲɛfɔ an ye Tiɲɛ. an ka dalilu de ye an ɲɛjɛ yɔrɔ de ye Tiɲɛ. an wasɛmɛ yɔrɔ de ye ala ka diinɛ bara cili la a tiɲɛ kan Wallahi. Sigata Allah. an b'a fɔ ka barika da O ka kan. k'a waleɲuman dɔn O bɛ bɛn. ka dugawu kɛ karamɔgɔ belebele ye Wallahi. ka dugawu ɲini karamɔgɔ belebele fɛ O ka kan. Haidara Nam. taa an b'i kɔ Wallahi. Haidara n'u y'i nɛni ka n'i kɔfilɛ taa an b'i kɔ Ayiwa. an y'a dɔn e kɛ ne k'i kɔfilɛ Ayi. n'o tɛ n'i ye kɔfilɛ i bɛ jɔ yɔrɔ min na maa tɛ sigi yen Sigata Allah. nga ne ta ye denmisɛnnin hakili ye k'o f'a ye saka Haidara n'u y'i nɛni ala fɔ ka ala barika da O ka kan. n'u y'i dɔgɔya kɔnɔ ala kumaw fɛ Ayiwa. Haidara Nam. an b'i fɛ Aha. Haidara Naam. an dami la Tiɲɛ. Haidara Naam. an sɔnni ye Tiɲɛ. Haidara an b'i dɛmɛ i ka ala ka diinɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye Wallahi. O ka kan. e tiɲɛ tɛ Sigata Allah. an b'a fɔ ka barika da O ka kan. a n'a ka denbaya sanuma Nam. an ba sanuma minnu bɛ yen Aha. a n'a den sanumaw Nam. an dɔgɔnin sanumaw Aha. a n'a den sanumaw Nam. an kɔrɔ sanumaw Wallahi. ayiwa a n'a balima sanumaw Nam. a n'a jɛɲɔgɔn sanumaw a Wallahi. n'a denbaya sanuma Sigata Allah. an famille international Tiɲɛ. an b'o fɔ O ka kan. ani minnu ye baya kɛ Nam. n'u tɛ ansaru ye Aha. an ka foli bi s'u ma O ka kan. ani minnu ma baya kɛ Nam. u tɛ ansaru la Haidara an b'i fɛ o jamakulu sanuma olu ka sanu Nam. an b'u fɔ Wallahi. k'u barika da Tiɲɛ. k'u waleɲuman dɔn O ka kan. ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye Nam. sija ni kɛnɛya Aha. ani labanko ɲuman ni lafiya Nam. ani bonya ni kisi ni taga Aha. o bɛ ala bolo Nam. ala k'o d'an ma Ami. ala k'o d'an ma Ami. karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma Tiɲɛ. yɛrɛ bi ala k'an yɛrɛ ka fɔ mɔgɔ ɲuman ye Ami na Rabbi. kira bonya kama Ami. sigiyɔrɔ yɛrɛ kama Ami. aw silamɛ jamakulu kama Ami. sɔli ala mustafa Salim. Samare. aw ko n'an bɔra ye Aha. aw ye papiye di yan Nam. ko waati min mun dira ma Aha. jumu juma to ka kasiyɛti nimero 2 la Nam. k'o b'an bila yan Ayiwa. ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nimero 3 sanfɛ Nam. an ka fara ci a ye dɔɔni dɔɔni O ka kan. o la sa Nam. nabila isa ye ala ka kira belebeleba ye Tiɲɛ. jumu juma to yɛrɛ Nam. maa kalite dɔ kun don Aha. ala ye bonya bɛɛ k'a ye Wallahi. nka a sara Nam. kafiriya kan Aha. a sara Nam. fasigiya kan Tiɲɛ. a sara Nam. a tɛ alabato la Aha. nka a salen sa Nam. bonya wɛrɛ minnu kɛra a ye o kɔfɛ Aha. ani a ka ɲɛnamaya tɔ nana kɛ cogo min na Nam. ni ala sɔnna an b'o bɛɛ lakale ye O ka a kan. sɛ tɛna taa o la inshallah Ayiwa. n bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni Aha. kana pressé ma Ayiwa. kana girigiri nɔfɛ Ayiwa. a t'o sumaya Samare.
ala k'an bɛ sɔrɔ ma آمين ala k'an sago k'an ye آمين ala k'an jɛnya آمين ala k'an lahara ɲa آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.